Bamaɲare cɛ ni muso denmisɛn ani mabakɔrɔba minnu bɛ ka radio Joliba lamɛn nin waati na an b'aw fo ka waleɲuman dɔn an b'aw fo dantɛ foli min na kunnafoni sɛbɛn minnu ni olu bɛ lakale aw ye don o don ka taa ntɛnɛn fo ka se jumadonyaw ma limanaw an sigira a kɛnɛ kan an bɛ aw fo minnu sigilen bɛ ka waati kofɔlen kɔnɔ walasa kumaso kɔnɔna la a balimakɛ Amadu Jalo Musa Sanogo bolo bɛ nɛgɛ karafe la o la min ye sunkalo ye an b'ale kɔnɔ la a tɔ ye tile joli tile 2 tɔ y'o de ala ka tɔ ɲɛ ka d'an ma an ye bato minnu kɛ hakili la bato ninnu ala b'a caman mina an ye n'o tɛ an sɛgɛnna dɛ tulu sɛgɛn kɛra an sɛgɛnna dɛ kosɛbɛ maliyɛnw sɛgɛnna kosɛbɛ an sɛgɛnna ala yɛrɛ kan ka hinɛ an na ten sa a ɲɛnabɔba y'ale a kana an minɛ an ka kɛwale ninnu ma n'o tɛ an ma ɲi dɛ kosɛbɛ an ma ɲi dɛ tulu manifin yɛrɛ i kan ka jɔn ala de fɔ sa k'a fɔ ala ne yɛrɛ ne ma ɲi fiyewu nka hinɛ na an t'o de fɔ n'an y'o fɔ ka ala deli ala bɛ hinɛ na Amadu a fɔlen don k'an tɛ fosi ye jɔn ni jurumutɔw kɔ nka o n'a ta o ta tulu dɔw kama bɛ sanfɛ dɔw kunkolo bɛ sanfɛ k'a tɛ kɛna a tɛ fɔ ma a ma nɔgɔn a ma nɔgɔn dɛ nka an bɛ masaba in de deli ale de b'an dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan o la sisan an sigira kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waliɲuman dɔn ne yɛrɛ batoma bi yan Sirantuba ne fana bɛ kɛnɛ kan Musa Sanogo bolo bɛ nɛgɛ karafe la Musa i bɛ fiɲɛni b'an senkɔrɔ an bɛna kunnafoni nɔfɛ Joliba FM bi kunnafoni gafew kunnafoni sɛbɛn fɔlɔ min bɛ yen n'an bɛ tali kɛ o la limana o ye lesɔr ye faso ka fasirili sɛbɛn don kuma damadɔ b'a kɔnɔna la limana a jarala k'a fɔ ko min ye MINUSMA diɲɛ kelenya tɔnba ka bolofara min bɛ Mali kɔnɔ yan ni ale de nanen don ko ka basigi na Mali kɔnɔ yan limana a bɛ waati jan bɔ kabi san 2013 waatiw fanga dafiri min kɛra limanaw ni jadimaw ye Mali jamana minɛ k'a kɛ u bɛɛ lajɛlen senɔ ye diɲɛ kelenya tɔnba wulila ka Mali sɛgɛrɛ ko ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin anw ma kabi o waati diɲɛ kelenya tɔnba ka bolofara min bɛ yen ni u k'a ma ko MINUSMA limanaw ale ɲɛma kura a jarala k'a fɔ o bisimilala cɛmancɛ fanga ɲɛma fɛ ni o ye bandaw ye cɛ min ye nin ye Moritani ka den don a tɔgɔ ye ko El Gassim Wane ale de bilala MINUSMA ka nɔnabila min tun bɛ yan n'o ye Mohamed Saleh Anadifi ye ale fana ye waati jan kɛ kosɛbɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ min ye cɛmancɛ fanga n k'a fɔ MINUSMA u ka nɔnabila ye Mali kɔnɔna la yan walasa limanaw ni jateminɛ kɛ bandaw k'ale y'a bisimila min bɛ tali kɛ mai kalo in tile 5 yɛrɛ a kɛra juma tɛmɛnen na o la hakililaw bolila min kan o de ye ko MINUSMA limana o tɛna kɛ maaw ye minnu sigi Mali kɛrɛfɛ k'an lajɛ ten u na tɛmɛ ni baara ninnu ye i n'a fɔ u y'a daminɛ cogo min na ka cɛmancɛ fanga maaw dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'o de kɔnɔna la sisan baara fɛn fɛn bɛ yen ni o bolodara cɛmancɛ fanga ɲɛmaw fɛ limana o baara ninnu bɛ se ka senkɔrɔma don cogo min na El Gassim Wane ale yɛrɛ ye kuma caman fɔ galabulu k'olu ta k'o don an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaw la ka juru la k'a fɔ ko MINUSMA bɛna to o kɛrɛfɛ limana a kɛra gɛlɛya o gɛlɛya ye u bɛna o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa nɔgɔya fana mana na u na o baaraw fana kɛ ɲɔgɔn fɛ ko El Gassim Wane a y'a jira k'a fɔ fana ko jamana cɛmancɛ yɔrɔ min bɛ yen ni lakanabaliya ɲɔgɔn don kosɛbɛ Moti mara ni Segu mara ninnu ko MINUSMA bɛna lajɛ ka caman fara a ka baaraw kan hali n'a sɔrɔla yɔrɔ dɔw bɛ yen u ka hakɛw tɛ se yen nɔ u bɛna caman fara baaraw kan limana Segu mara ni Moti mara yɔrɔ minnu bɛ yen ni gɛlɛyaw bɛ yen ka se ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin lakanabaliya ko siratigɛ ninnu ma ale lesɔr kelen in na min ye Conseil national de transition ye n'o ye CNT maaw ye k'olu ye wele bila u ye n k'a fɔ u ye sariya caman ta sariya minnu kɔnɔna la limanaw a caman bɛ yen minnu bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ sariya ko a bɛ se ka don ba la cogo min na o la Conseil national de transition ko projet de loi damadɔ bɛ yen nɔ minnu ni a jɔla k'a fɔ dɔw ye kɔrɔlenw u sigira olu kan k'a lajɛ baara bɛ se ka kɛ ni olu ye cogo min na i n'a fɔ projet de loi ordonnance numéro 2020-22 PTRM min taara décembre kalo tile 31 san 2020 limanaw o bolonɔ bilala ni jateminɛ kɛ novembre kalo tile 19 san 2020 k'a jira k'a fɔ wari bonba minnu bɛ yen ni o ye Banque africaine de développement ye Fonds africain de développement FAD olu bɛna nafolo caman juru don an ka jamana la nafolo minnu bɛna kɛ sababu ye limanaw Kulukoro mara ani Bamako yɛrɛ marabolo ka se k'a kɛ yɔrɔw ye usines
n'o ye bayɛlɛmani usine ninnu ye an ka sɛnɛko nasira la olu caman bɛ se ka cogo a yɔrɔ kofɔlen ninnu na cogo min na ko minnu ma ko agro industrie o la sa limanaw walasa an ka sɛnɛkɛlaw ka sɛnɛfɛnw bɛ se ka bayɛlɛma Mali kɔnɔ yan cogo min na o baaraw de daminɛtɔ filɛ nin a jirala k'a fɔ miliyari 8 a n'a kunkanfɛn o de bɛna don a ko in da fɛ nka min ye miliyari 2 ye o bɛ di wa o ye juru yɛrɛ ye a tɔ a na kɛ o dira an ma min bɛ sara san 40 hakɛ yɛrɛ la a tɔ a jirala k'a fɔ san 10 ɲɔgɔnna ko juru tɔ minnu bɛ yen o fana bɛ sara o fana na député minnu bɛ yen n'o ye CNT députéw ye caman sɔnna a ma sabu maa 100 ɲɔgɔnna olu sɔnna a ma minnu y'u yɛrɛ minɛ o ye maa fu ye minnu fana n'a sɔrɔla o bɛna ban ma o fana maa ma ye limanaw a jirala k'a fɔ fana hakililajigi la sariya ko nasira la farafina tilebiyanfan jamana minnu bɛ yen limanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la UEMOA de ko don olu bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka sariya falen u ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la misali la n'a fɔra ko ɲangini bɛ jamanaden dɔ kan min na a tɛ i ka jamana kɔnɔ a bɛ sɔrɔ jamana wɛrɛ la e bɛ se k'i bolo bɔ o nɔfɛ k'a kiiri cogo min na ni limanaw n'a fɔ ma ko extradition nanzarakan na ko o baaraw sigitɔ dɔ sen kan walasa sariya minnu bɛ yen ni u bɛ se ka tali kɛ ɲɔgɔn na a jamana kofɔlen ninnu na ko u bɛna bila sen kan o kuma o sariya fana tara sɔn kɛra o ma bɛn kɛra o ka CNT maaw fɛ a jala k'a fɔ Faransi fana ka dɛmɛjɛkulu min bɛ yen ni o ye AFD o fana k'u bɛna dɛmɛba ta ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuranko nasira la EDM ka se ka u dɛmɛ a jala k'a fɔ kuran min bɛ yen ni u k'a ma ko KV o fana bɛna ta ka di Bamako ale woroduguyanfan ma kuranko gɛlɛya min bɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na o fana bɛna lajɛ ka fura sɔrɔ o la AFD maaw u y'u bolo don o kɔrɔ o baara fana bɛna kɛ limanaw ale ye fasirili sɛbɛn kelen in na ko min ye Nigeria jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Goodluck Jonathan ale sera Bamako yan nɔ kunungo yɛrɛ Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO o ye farafina tilebiyanfan faralen do ka jɛkulu min sigi ɲɔgɔn kan ni Mali yɛrɛ b'a kɔnɔna la yɔrɔ u ka ciden de ye Goodluck Jonathan ye ale bɛ wulikajɔ la tan ni ka segi a y'a caman kɛ Mali ni CEDEAO cɛ cidenya yɛrɛ la walasa Mali bɛ se ka basigi cogo min na yɔrɔ kabi Ibrahim Boubacar Keita ka fanga bin waatinin ninnu Goodluck Jonathan kelen a ye tan ni ka segi caman kɛ hakililajigin na kabi octobre kalo san 2020 o la yɔrɔ hakililajigin na akarakaw fɛ yen jɛrɛ dɔ kɛra n'u k'a ma ko minisomɛ o kɛnɛ ka hakililaw bolila camancɛ fanga yɛrɛ bɛ se ka dilan cogo min na Mali kɔnɔna la yan nɔ a ka nin nani min ye nin ye fasiridila ko a bɛna don hukumu kɔnɔna la o de ye ko camancɛ fanga yɔrɔ a sigi furadama ni sisan cɛ u b'u k'u ka baaraw taabolo lajɛ ko kura minnu kɛra k'a sɔrɔ Goodluck Jonathan a na furadama ni sisan cɛ o ye comité d'orientation stratégique o sigira ani kalata don olu dantigɛra Mali kɔnɔna la yan o ɲɛfɔliw ko olu bɛna fɔ a ɲɛna walasa camancɛ fanga bɛ lahalaya min na a ka se k'a dɔn kuma ye nin ye an ye nin bɔ lesɔr kɔnɔ sɔgɔmada in na aw bonya b'a la Joliba FM bi kunnafoni gafew limanaw ni an tora kunnafoniw lakali la sɛbɛn bɛ ni o ye le républicain ye ale y'a jira k'a fɔ ko min ye yɔrɔw tigɛtigɛli limanaw ka yɔrɔ dɔ marabolo ninnu bɛɛ lajɛlen ka kɛw ka di i ma u ko min ma ko découpage administratif et territorial limanaw ko Gurumara Rusukaw y'a jira k'a fɔ ko fo Gurumara Rusu ka kɛ cercle ye a bɛ cercle ya de la bi f'a ka kɛ région ye sa kɛ o la républicain y'a jira k'a fɔ min ye kunnafonidilaw cɔlaso bɛ Bamako yan n'o ye maison de la presse ye mai kalo tile 8 tɛmɛnen kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigira jɛkulu fɛ min ni u k'a ma ko Tunka Key olu bɛ Gurumara Rusu mara la u ye kunnafonidi kɛnɛ sigi ka kunnafonidilaw ladɔnniya limanaw Docteur Ali Mayiga n'u k'a ma ko Agayeliw ale y'a jira k'a fɔ ko bi ale yɛrɛ kɛrɛfɛ Abubakar Kunta tun bɛ yen nɔ ale ye mouvement citoyen Tunka Key Gurumara Rusu o secrétaire général do ani maa caman minnu ye Gurumara Rusu ka denw ye u ko projet de découpage n'o ye yɔrɔw tigɛtigɛli baara min bɛ sen na a ma kɛ fɔlɔ nka limanaw ɲɔgɔnyew ni kumaw de bɛ sen na a ko la fɔlɔ yɔrɔ minnu bɛ yen ni olu tɔgɔ fɔra ni dɔw kan ka kɛ marabolo ye région dɔw kan ka kɛ cercle ye minnu bɛ commune na olu kan ka kɛ cercle o n'a ɲɔgɔnna caman
a jirala k'a fɔ gurumaraw sukaw de ko ɲinɛ kelen do olu kɔ bi gurumaraw sukaw y'a jira k'a fɔ kabi Mali b'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta san 1960 limanaw ko gurumaraw su sigilen do wa dɔnnen do i bɛ hakɛ dɔn ko gurumaraw su dugu bɛ o dafa limanaw o dafalen do olu yɔrɔ sɔrɔ bolo tɛ sɔrɔ bolo ye dugu bonya tɛ bonya ye wa hali bi ma hakɛ min nɔfɛ gurumaraw su dugu kɔnɔna la o bɛ yen nɔ ko munna u bɛ ɲinɛ gurumaraw su kɔ limanaw k'o to a ka cercle yala ye k'a sɔrɔ dun olu dun furadama impôt sara juru tɛ u la u furadama u bɛ fɛn caman na min bɛ baara kɛ jamana kɔnɔ o dɔnnen do limanaw a jala k'a fɔ gurumaraw sukaw y'a jira k'a fɔ n'a sɔrɔla o ye tiɲɛ ye munna faamaw bɛ nin baara min na nin waati in na ko ɲinɛ bɛ se ka kɛ olu kɔ k'olu to u ka cercle la u bɛ min fɛ bi k'o de ye u ka kɛ région ye u ka déclaration yɛrɛ kɔnɔna la u ye laɲini caman kɛ u ko u sigilen do k'a ko la ye wa u tɛn'u bolo jigin fiyewu fo gurumaraw ale ka kɛ a damana région ye ale fasiridi sɛbɛ kelen in na limanaw min ye maître Kasum Tapo ye républicain y'a jira k'a fɔ ko yɔrɔ Arazbac limanaw ko u ye Arazbac minɛ kokura k'a bila kaso la kaso min do limanaw kaso fɔlɔ do n'o ye mandat de dépôt ye sabu ko jalakili tara ka bi a kan syndicat ba fila fɛ n'o ye Sam ani Silima ye k'a fɔ k'a ka dɔgɔyalima sera min ye kiiritigɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ tribunal de grande instance commune 3 o procureur n'o ye Burama Jara ye limanaw ka a ye dɔgɔyalima caman ta ka ɲɛsin o ma a yɛrɛ ka fɔ la kuma dɔ a b'a fɔ k'o tɛ kiiritigɛla ɲɛnama ye wa kuma dɔ ko o ye denmisɛnnin ye limanaw ko caman bɛ o tɛ o faamuya o n'a a ɲɔgɔnna caman ani hali min bɛ tali kɛ Mohamed Sida Diko ale min yɛrɛ ye ministre ye ale min bɛ kiiri kunna bi min ye Mohamed Yusu Bacile limanaw k'a ka kuma caman sera o ministre in ma sabu waati min na jalaki kun binnen do k'a fɔ ko u bɛ fɛ ka cɛmancɛ fanga sugusuguma k'a firi ko ministre limanaw ka ale kun kan ka ko in ta ba la Arazbac a ye jalakiliba ta ka ɲɛsin ministre ma o waati ko munna a mi sen do o ko la limanaw o n'a ɲɔgɔnna caman Sam ni Silima de ko olu tɛna se k'u sigi k'o la olu ye kiiritigɛlaw ka hakɛ b'u bolo u lakananen do sariya fɛ n'a fɔra ko maa bɛ wuli kuma bɛɛ ka dɔgɔyalima ta ka ɲɛsin olu ma min n'a ni sariya tɛ bɛn Sam ni Silima ko olu bɛ Arazbac min ye Mohamed Yusu Bacile ani Mohamed Ali Bacile fo ka taa se maître Kasum Tapo ma k'u wele bɔgɔjɛ ne kan nka Mohamed Yusu Bacile n'o ye Arazbac ye ale kɔni welela ka taa ɲɛfɔli kɛ polisiw minnu n'o le 5e arrondissement maaw ye olu taara a minɛ mɛkalo tile 5 tɛmɛnen na n k'a fɔ mɛkalo tile 7 a bɛnna jumadonya ma limanaw o min kɛra nin ye dɛ ni polisiw taara Arazbac nɔfɛ a nɔfɛ jamaw ko o de tɛna kɛ fiyewu a kɛra tiɲɔgɔnya ye polisiw ni Mohamed Yusu Bacile Arazbac ale nɔfɛ jamaw ni ɲɔgɔn cɛ nka a ka avocat n'o y'a ka lafasaliba ye maître Kasum Tapo limanaw ale ma nisɔndiya o baara in na sabu a ko CDR maaw a b'u wele u ka ji dɔɔni kɛ u koliji la wa u ka sariya taabolo bonya n'o tɛ ko Arazbac bi a kuma wele minɛni yɛrɛ kama n'i y'a ye a bilala kaso la nin cogoya la a ko a nɔfɛ jamaw a bɛna fɔ olu sen b'a la dɛ sabu k'a kun fɔra u ye ko Arazbac wele tɔ ka taa 5e arrondissement la dɔwɛrɛ tɛ ka taa a ɲininka a dalakan na ni maa ko karisa i ye nin kɛ a ma diya n ye n b'i wele kiiri la i ka taa jaabili kɛ o ni n b'i wele ka i bila kaso la o n'o tɛ kelen maître Kasum Tapo ko nin ye waleyaw ye min ma diya ale ye sabu ale yɛrɛ kun k'a fɔ ko ale ka client n'o ye Mohamed Yusu Bacile Arazbac k'a don kaso la nin cogoya la ale fɛla kun tɛ sabu procureur min filɛ nin ye commune 4 la ale yɛrɛ n'a kumana a ko kan kosɛbɛ wa u ye ladilikan caman di ɲɔgɔn ma k'a fɔ sariya man ka sago ni sariya nana kɛ sagonfɛn Arazbac limanaw u n'a bila sariya ka bolo kan nka a kun welela de a ka taa ɲininka n'a fɔra a nɔfɛ jama wulila ka tanamako caman kɛ maître Kasum Tapo ko o t'ale fana fɛla ye bɛɛ maa si tɛ min bɛ sariya sanfɛ bɛɛ kan ka sariya de bonya hali ale yɛrɛ min filɛ n'a ye ministeriya kɛ ale n'a welela nin cogoya la a bɛ taa jaabili kɛ limanaw kuma ye nin dɛ ne ka kuma tɛ nin an ye nin bɔ le républicain kɔnɔ aw bonya bɛ kunnafoni la Joliba FM bi kunnafoni gafew kunnafoni sɛbɛn bɛ yen ni o ye l'indépendant ye ale kumana a jirala k'a fɔ
min bɛ tali kɛ eaux et forêt maaw ka poste min filɛ nin ye Nana Keɲeba n'a filɛ nin ye Sibi mara kɔnɔna la limanaw ko jarima wale dɔw taara bin olu kan maa 2 olu kɔni ni tora la n'o ye eaux et forêt maa 2 ye maa kelen ko o sɛbɛkɔrɔ joginna kosɛbɛ indépendant ka fɔ la a jala k'a fɔ nin wale jugu min kɛra nin ye Nana Keɲeba dugu min filɛ n'a filɛ Sibi mara la lakanabaa minnu fɛ n'o olu de jɔlen don an ka kungo lakanani kama limanaw ko wale jugu in a taara ka u sɛgɛrɛ min bɛ tali kɛ mɛ kalo tile 6 ka dugu jɛ a tile 7 su la san 2021 in na o la poste min filɛ nin poste des eaux et forêts Nana Keɲeba n'a filɛ nin Sibi sous préfecture kɔnɔna la a jala k'a fɔ maaw don maa minnu ni u ye wale jugu kɛ u ma sidɔn fɔlɔ maa 4 don minnu ni olu de tun bɛ yɔrɔ in na yen nɔ poste min filɛ nin eaux et forêts tɔgɔ la limanaw bingani wale a kɛra balana ko ba de ye u la nka chef de poste yɛrɛ ni o ye Mamadu Seyiba ye ale tora a la ala ma hinɛna a la garde forestier Yusufu Jara ale fana tora a la min ye Jean Keita ye ale fana y'a maa 3nan ye o fana joginna kosɛbɛ maa 4nan ye limanaw ana kɛ ale sera ka porokoto hali sisan ale yɛrɛ lafiyan tɛ a hakili la sabu bingani wale in taara ka ɲɛsin ma a bonyana a hakili ma o la sa juma tɛmɛnen ministre min bɛ an ka sigidaw koɲɛw kunna Bernadette Keita ale n'a tɔɲɔgɔn ministre min bɛ lakanako kunna Modibo Kone colonel olu taara u ɲɛ da banabaatɔ ka hôpital du Mali la k'a lajɛ a bɛ lahala min na limanaw u y'a sɔrɔ ko marifakisɛ caman de donnen don a la min ye opération ye olu bolodalen don a ko siratigɛ ninnu na ministre 2 in u taara Kokura Sibi yɔrɔ walejugu in kɛra yɔrɔ min na ka se ka to u ɲɛ da a kan min bɛ kɛ n'o ye sɛgɛsɛgɛliw ye ka se ka olu boloda limanaw k'a jira k'a fɔ nin tɛ ni siɲɛ fɔlɔ ye o indépendant ka fɔ la a ko o su kelen Kita mara la Gete la a jira k'a fɔ ko maa dɔw fana taara binkani wale taga o yɔrɔ kofɔlen poste min bɛ yen nɔ Gete la u taara binkani wale taga o yɔrɔ in fana sɛgɛrɛ nka o yɔrɔ la maa kɔni ma sa maa ma jogin nka maa kelen min bɛ yen ni o sera ka boli ni o ma sɔrɔ limanaw o fana sera ka ɲɛfɔli kɛ a ko kɛra cogo min na k'a jira k'a fɔ limanaw walejugu min kɛlen ye nin ye ka ɲɛsin eaux et forêts maaw ma Kita ani Keɲeba limanaw a kan ka maa hakili jigi k'a fɔ bamacimaw limanaw u b'an da fɛ dɛ kɔrɔnfɛla t'a la bilen camancɛ t'a la Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen don min ye Sagabari Jema ale fana ko avril kalo la san 2020 ni walejugu kelen kɛra ye a kɛra sababu ye olu ka bolimafɛn caman bɛ yen olu jenina u taara ni caman fana ye nin de ye an ka jamana lahala ye indépendant ka kuma don ale indépendant kelen in na limanaw nin fana ye nin tɛ ɲuman ye ko camion dɔ filɛ nin ye min taara yɛlɛ mugu kan mugu min n'u b'a don dugukolo jukɔrɔ n'o ye mini ninnu ye o forona ni o camion ye limanaw maa 2 o ni tora a la camion fana o sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna kosɛbɛ a jala k'a fɔ donta mobili ko sanubɔlaw maa minnu bɛ taa damada ninnu na olu de b'a kɔnɔna la maa 2 bɛ yen nɔ ko olu kɔni fatura a ko siratigɛ ninnu na a kɛra dɔgɔkun laban tɛmɛnen yɛrɛ la o la sa camion min ye nin limanaw ni a forona kan kɛrɛfɛ kan min n'o bɛ armée tɔgɔ la Tesalit ale mara la fasiridila y'a jira k'a fɔ ko nin bɛna fɔ bamacima ninnu o tun bɛ fɛ de ka kan ɲi ka dantɛmɛ wale ta ka ale sɛgɛrɛ nka limanaw a taara bɛn ni nin mobili tɛmɛtɔ ye o fana yɛlɛla kan ale forona maa 2 olu ni tora a ko siratigɛ ninnu da fɛ limanaw ka kunnafoni kuncɛ sabu kunnafoni sɛbɛn caman t'an bolo bi min ye ministre ye min bɛ sariya ko kunna Mohamed Sida Diko k'ale ye wulikajɔ kɛ ka taa i ɲɛda kɛrɛnkɛrɛnnenya la cour d'appel ale baarakɛyɔrɔ kan yɔrɔ min bɛ yen ni limanaw an ka sariya ko caman bɛ ɲɛnabɔ yen nɔ ministre min bɛ n'a bɛ sariya ko ani adamadenw ka hakɛ kunna Mohamed Sida Diko juma tɛmɛnen a ye nin wulikajɔ boloda o la sen fɛ limanaw ka se ka taa i ɲɛda cour d'appel yɛrɛ baaraw bɛ ka kɛ cogo min na ani ka kuntilenna di kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kiritigɛlaw ma u ka se ka sariya a ka kɛ danaya ye maa minnu ni kiritigɛlaw minnu bɛ kiri tigɛ ani jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ sabu ko danaya tɛ fɛn fɛn la limanaw o ko sigi man di o la hakilila falen ninnu bolila min kan ladilikan caman fana dira a ko siratigɛ la o la baara ninnu bolila tɛmɛna cogo min na a jala k'a fɔ cour d'appel limanaw u y'u ɲɛ da a so kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la
président de la cour d'appel Amadou Suleiman Siribe, procureur général Idrissa Arizo Maïga, avocat général Laji Sari, ana a ɲɔgɔnna caman limanaw u yɛrɛ ka fɔ la gɛlɛya min bɛ u ka bi o ye dɔ ye baaraminɛ ko bureau minnu bɛ yen ani magasin minnu ni u b'u ka gafe kɔrɔw bila yen nɔ ani ka taa se ɲɛgɛnw ani conseils nin de ye fɛnw ye min gɛlɛya bɛ u ka bi walasa minisiri yɛrɛ ka kuma la limanaw a ye ladilikan minnu di u ma a ko sariya ye fɛn min bɛ na ni bɛn ye fɔlɔ jamana kɔnɔ a bɛ na ni basigi ye wa a bɛ na ni jamanadenw ka da ɲɔgɔn na ani hali jamana yɛrɛ ɲɛta limanaw ni ye sariya sen bɔ a la a tɔ b'a den minisiri ka dalakuruɲɛ fɔlɔ kɛrɛw ye a y'a jira k'a fɔ sariya yɛrɛ de ye jamana ɲɛda ye fan wɛrɛw fɛ o ka kan min ye danaya ye o ka kɛ sariya minnu bɛ sariya tigɛ ani jamanadenw olu ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ n'o ma kɛ a dɔ bɛ dɔ la gɛlɛya bɛna fan dɔ fɛ wala Mohamed Sida Diko a ye kuma caman fɔ kuma minnu n'o bɛ tali kɛ Mali kiri a bɛ se ka ɲɛdan kura sɔrɔ cogo min na a bɛ se ka baara kuraw kɛ cogo min na walasa kɛrɛnkɛrɛnnenya la don nataw la limanaw kiritigɛlaw bɛ se k'u ka baara minɛ ni sɛbɛ ye wa a y'a jira k'a fɔ fana kalanw bɛna bila sen kan kalan minnu n'o ye formation n'a ɲɔgɔnnaw ye kiritigɛlaw bɛ se ka kɛ o kɛnɛw kan walasa an ka kiri halisa limanaw a bɛ se ka don ba la wa Mali kiri fɛn do fereke man ka don a senna u kan ka baara kɛ n'u yɛrɛ sari maa wɛrɛ man ka i sen don u ka baara la limanaw e kɔnti kunnafoni bila nin kan yan l'indépendant de nin fɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya bi kunnafoni la kunnafoni la kɛlɛla Amadu Jalo fɛ Musa Sanogo bolo bɛ nɛgɛ karafe la Musa kunnafoni sɛbɛn bɛrɛ ma bɔ bi sabu a bɛna fɔ caman bɛ ka taa seli la sɔni e ko an yɛrɛ tɛna congé ta sɔni an yɛrɛ bɛna congé ta o kuma na an bɛ foli di bɛɛ ma ko gafe banna kɛ min b'an bolo bi n m'o de f'i ɲɛna sisan n'o tɛ kɔrɔlen a ma se o an bɛ bita in bila yan ka bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ aw ni ce radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la